Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ wɔɔrɔ bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni y'an sigilen kunnafonibana kɛnɛ kan jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 don bi tuguni an ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye sɛbɛnnikɛlaw k'u fo dantɛ foli min na wari sabu n'olu y'a sɛbɛn anw b'a lakale o ye wajibi ye jamana hakilinaw taabolo jamanadenw bolo jamana in yɛrɛ ka siniɲɛsigi bɛna kɛ cogo di sama-samani baara in a juru caaninen bɛ kosɛbɛ Mali a ka sini ma bɛna kɛ cogo di malidenw sago ye mun ye sɛbɛnnikɛlaw kɛmɛ k'a sɛbɛn n'olu dun y'a sɛbɛn an b'a fa siri ni k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan bi sɔgɔmada in na baara taabolo fila an bɛ jate ale bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la e ni ne bɛ studio nɔrɔlenba in kɔnɔ studio sumalenba in min ye lamɛnbaaw ye nɛnɛ b'i la kɛ o tuma nɛnɛ tɛ ne la o tuma ko lamɛnbaaw k'u labɛn kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn nka bi an nisɔndiyalen don an fari fununen don sabu madamu y'an sɔn denkɛ bi Bɔka Tarawele ka madamu Tarawele y'an sɔn bi an fari fununen don dɔ farala an tiɲɛ tabaw kan bi ayiwa ko Ala ka den balo Ala ka nakan ja Ala ka buga dɔgɔ ye amina o kuma ko madamu Tarawele ka félicitation k'a ni ce ne y'a mɛn b'o félicitation ko dɔ ye baara kɛ de Bɔjɔwate naamu ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele an tɛna se k'an bolo dɔn tɛ bi koyi sabu bi an bɛ nisɔndiya la Bɔkari an bɛ Ala fo k'a la waleɲuman dɔn Bɔkari den ye fɛn belebeleba ye furu tɔnɔ don Bɔkari ni Ala y'a d'i ma i bɛ Ala waleɲuman dɔn o don denkɛ mun n'an filɛ k'a sɔrɔ sɔgɔmada in na Ala k'a fa ma mɔ Ala k'a ba ma mɔ Ala k'a kɛ tɔgɔtigi ye Ala k'a kɛ nafolotigi ye Ala k'a kan tiɲɛ taba gidigidi an dɛsɛra fɛn mun na Ala k'a tɛmɛ o bɛɛ cɛ an dɛsɛla fɛn caman na dɛ cɛ o bala cogo bɛ di o tuma kuma filɛ ne ka bila bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ayiwa min kɔni ye denkunu ye ayiwa Bɔkari n'o sera o na da bɛɛ lajɛlen tulo kan ne bɛ n tigɛ don Nouvelle Horizon fasiliba n'o ye Mamadou Segu Traoré Segu Traoré a y'a jira k'a fɔ Adema PSG Bɔkari Tarawele n'a tun bolila ka bɔ kadiri kɔnɔ o tuma k'a seginna a jɔyɔrɔ la parce que b'a ko kunun ntɛnɛn n'o bɛnna février kalo tile 14 ma Bamakɔ kura Adema PSG ale jabalaba la lajɛ belebele tun bɛ yen lajɛ in n'a ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ Adema PSG ale ɲɛmaa ba bolo n'o ye professeur Marimacha Jara ye parce que b'a ko a ko ni lajɛ in lajɛ gansan tɛ sabu min ye Adema ye kadiri bɛ sigi waati min na n'o ye parti politique minnu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka hakilinaw kɛ kelen ye k'u ka laɲiniw kɛ kelen ye k'a jira k'a fɔ olu ka politique tɔn sigira jamana ɲini kama o tuma u tɛna se k'u sigi ka k'u tiɲɛtɔla lajɛ u b'u jeniyɔrɔ fiɲɛ ko la Fasiriba ko min ye camancɛ fanga n'o ye transition ye a bɛ se ka mɔnɔbɔ ka ɲɛ cogo min na u ka dabali n'u ka fɛɛrɛ ani bilasirali k'o tɛna kɔli abada min ye kunun lajɛ ye Marimacha Jara ka fara min ye kadiri cɛbaw kan n'o ye Dr Modibo Sumare ale ni maa caman kadiri kɔnɔna la u ye ɲɔgɔn ye a kɛra heure damadɔ baara daminɛna ni min ye o de ye k'u dɔ don jamana yɛrɛ bɛ dabolo min na min ye CNT ale bɛna kuncɛ min ye transition bɛna kuncɛ Bɔkari Tarawele charte ye fɛn mun fɔ yɛlɛma mun kan ka don baaraw la laɲini kura minnu bɛ yen u y'u da don la ni k'o bɛnɛgɛma jamana yɛrɛ bɛ cogo di an bɛ don min na ko bi an gulonnen bɛ CEDEAO ɲɛmaw fɛ an gulonnen bɛ UEMOA fɛ min ye Union européenne an gulonnen b'olu fɛ Bɔkari Tarawele Mali ka sini ma bɛna kɛ cogo di an parti politique an jɔyɔrɔ ye mun ye Fasiriba ko a ko min y'o jateminɛ don sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Marimacha Jara a y'i da don fɛn caman na ka taa bila Dr Modibo Sumare ale fana y'i da don fɛn caman na Bɔkari Tarawele nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ u y'a ɲini sa Adema min tun fununa ni k'i kɔ don kadiri la Adema k'a ɲini fɛ a ka segin a nɔ na sabu ko jamana bɛ dabolo mun na min ye Dr Modibo Sumare a y'a jira k'a fɔ u tɛna se ka baara kɛ abada Adema kɔ sabu a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Fasiriba ko Adema ye disiba ye parti politique belebele don an ka jamana in kɔnɔ min kɔni ye Adema ye n'a b'i ka tɔn kɔnɔna la Bɔkari Tarawele ko a ka ca Ala fɛ i ka laɲiniw bɛ sabati n'a t'a kɔnɔ a ka ca Ala fɛ i ka laɲiniw ka tɛ sabati Fasiriba ko min ye kadiri ye ka nin kura don a la k'a kologiriya k'a ka baaraw ta ni k'a mɔnɔbɔ min ye Adema ye a ko k'a seginna a nɔ na Marimacha ko ten kɔni ale min ye président kura ye le président à l'image de son parti mais Ladima est un grand parti. Ni président il faudra ta lajɛ belebele jumaja don belebele jamjan un président à l'image de son parti n'a y'a sen b'i kanga kankarlaw wa maître saba walima maître naani y'a ka forokɛ ye b'a bɔ i t'a fɔ ko maître 12 maître 12 belebele don koyi
Marimata Jara Bokar Traoré a ye nɔgɔ bɔ kuma la ko olu kun taara u kun ɲigina baara la ni ka funu kadiri ka hakilinaw la Bokari kulu seginu kɔ k'u bɛ kadiri la fu kan o kuma kadiri ka hakilina ni lajɛ minnu bɛna kɛ waati nataw la o kuma k'u semina don a la laɲini minnu bɛ yen k'u bɛna jɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ min bolo dalen b'u bolo o de ye martikalo nata tile 25 Bokar Traoré n'o kɔni tile binna a tile 26 k'u bɛna bɔ k'u jɔ bɔlɔn furancɛ dɛ k'u ka sabali parce que ba ko min ye bolo min ye si don mɔɔ la o bolo kelen bɛ si bɔ k'a yira k'a fɔ min ye charte hakilina minnu fɔ an ka jamana ɲɛnamali la Bokar Traoré ko tɛnkunna maa minnu bɛ n'u yamaruyala ka jamana ɲɛnamaya o kuma k'u dɛsɛra ka kalafili labɛn ko dɔwɛrɛ kɔni ma t'u yɔrɔ sa u ka walan sɛmɛ min ye jamana ye k'a mago bɛ CNT kura la jamana k'a mago bɛ gouvernement kura la a baara ta bɔliba in nafa t'a la souvent bawo an ka fɛn dɔw karila M5 RFP maaw fɛ hali sini n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada fɛ dɔrɔn ma garizɛgɛ ko ta assemblée la walayi ni polisi tɛ yen CNT ka baara kɛ bi CCB kɔnɔ bi mun bɛ assemblée la Bagadaji parce que u y'a ci a ci la k'a ci jɔn ye mot d'ordre di k'a ci a nafolo min yɛrɛ bɛna taa don o la k'o dilan tuguni o y'a damana ko o tɛ jamana na segin kɔfɛ an t'a la ka dumuni sɔrɔ ka dun maa minnu y'o kɛ hali bi o maa kelenw bɛ ŋanaŋana n'an kunna ayiwa politicien a ye sabali maa minnu kan ka bɔ ka taa tiɲɛni kɛ a ye ɲɛw yɛlɛ k'a lajɛ dɛ a ye sabali dɛ sabu kɛ yɛrɛ la dan don dɛ ayiwa Bokar Traoré parce que b'a ko min ye kadiri ko Bokar siga kɔni tɛ min na martikalo nata tile 26 u bɛna bɔ ni ka dagaba lamaga u ye min fɔ n'a ma k'u ta ye Bokar Traoré o kuma k'u na bɔ k'u deli ko lamaga min ye kunu M5 RFP o ye bɔli min kɛ Ibrahim Bokar Keita tile la dɛ n'a jajara M5 la dɛ o kuma k'ulu fana bɛna bɔli de kɛ wa k'ulu dalen la k'a da bɛ ja olu la. O tuma tajuru sara don wa. Kunnafoni filɛ nin ye. An ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli don. Nouvelle Horizon mɔgɔw b'u fo Baji Wade. Ali. Ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko lɛnɛfana. O don. Lɛnɛfana. Maa min ka fasiri ye nin o ye Dawuda Sangare ye. Kosɛbɛ. Fulakɛ ko min ye wulikajɔ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye cadre d'échange pour une transition réussie ye. Olu ko k'u bɛ bɔ. Mars kalo nata tile 25 kɔfɛ. O don. Ko min ye Musa Mara ye. A ka tɔn n'o ye parti yɛlɛma ye. O jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ n'o ye comité de planification stratégique ye. N'o ye CPS ye. Min n'o bɛ kuma parti yɛlɛma to a la. O ye ko Musa Mara ale tɛ k'i kɔsɔrɔma bɔ wa. Min ye cadre d'échange pour une transition réussie ye. N'a kɛn bɛ ka politique tɔn caman ani fara ɲɔgɔn kan jɛkulu caman jaso ka fara ɲɔgɔn kan n'o b'a la ka kuma bɛɛ lajɛlen to a la. E ko min ye Musa Mara ye ale kɔni ka tɔn a min ye cadre ye a kɛlen kɔ ka kɔrɔfɔ bɔ ka bi alamisa dɔ ka bɛn février kalo tile taama san 2022 i b'a ye k'a fɔ o y'a sɔrɔ Musa Mara a bɛ taama na Segu mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye ɲɔnɔ ye ɲɔnɔ a ye kɔrɔfɔ kɔni bɔ ka bɛn a ka tɔn denmisɛnninkaw jɛkulu olu ɲɛkɔrɔ a y'a jira k'a fɔ min ye cadre ka nin hakilina in ye dɛ k'a fɔ ko min ye mars kalo nata n'Ala ye o fara an si kan ko min ye mars kalo tile 25 o kɔfɛ k'u tɛ transition autorité k'u tɛ u lakodɔn k'o taabolo min filɛ nin ye k'ale fɛla ko tɛ ko wa ko min ye parti yɛlɛma ye ko waati ni don natɔw kɔnɔna na k'olu fana bɛna sigi kɛ o taabolo ye min ye ani hakilina kelen min b'u la jɔnjɔ ka ɲɛsin transition mɔgɔw ma k'o n'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye nka ko ka kɔn o don ɲɛ k'a bɛ wele kan bila cadre mɔgɔw ma ko min ye transition ye bɛɛ lajɛlen k'a senkɔrɔma don ko bawo min ye transition ye n'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana bila dingɛ dɔ na wa min ye maritaba caman ye a b'o lase jamana kɔnɔna ma wa kɛrɛnkɛrɛnnenya a tɛ na dan jamana faamaw ma koyi ko jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen sigibaa gansanw olu bɛɛ lajɛlen b'u ta sɔrɔ a la wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye parti yɛlɛma secrétaire politique ye n'o ye Amidu Dumbia ye wa ale de fana ye parti politique ye ale de y'a kuma lasela ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni ma ta kungilenna kelen ta fɔlɔ min ye u bɛna fara cadre d'échange mɔgɔw kan walima u tɛ fara u kan k'u m'u hakilinaw ta fɔlɔ ko wa nka k'a tɛmɛ waati ni don natɔw kɔnɔna na min ye Musa Mara ye ale min ye u ka jɛkulu min bɛ n'o ye comité de planification stratégique ye o ɲɛmaaba ye ko u n'u taa fan jira waati ni don natɔw kɔnɔna na n'a sɔrɔla u bɛna fara cadre mɔgɔw kan walima u tɛ fara u kan o kɔni u n'o ɲɛdɔn waati ni don natɔw kɔnɔna na nka maa dɔw kɔni n'olu kɔni ye olu sɔmilen don olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Musa Mara ko janfanci don wa ko n'u farala ɲɔgɔn kan tuma na sanga n'a ka waati k'u bɛ fɛn dɔ boloda ɲɔgɔn fɛ k'i b'a ye kɔsada fɛ ale kɔni b'i yɔlɔ ka bɔ jamana ka taa ni a yɛrɛ kungilenna ye k'o taabolo min filɛ nin ye k'o man ɲi ko wa k'o taabolo min filɛ nin ye k'a bɛ kɛ sababu ye maanifinw ka tigɛ i la
wa ko min ye yɛrɛ ka tɔn ye maa caman bɛ olu bɛ ɲugun a la minnu tɛ ka kunfan bɛ a la ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye cadre ka nin hakilina talen ka bɛn mars kalo nata ma san 2022 n'i y'a ta k'a lajɛ o a sɔrɔla u ka lajɛrɛ dɔ fɛ n'a bɛ wele ko atelier n'o kɛla an ka dunanjigiso dɔ kɔnɔna na n'o ye hôtel Sheraton kɔrɔ ye n'o ye Radisson a fɔ hôtel Radisson Blu ye a fɔ collection ye min ni a tɔ fɔlɔ o tun ye hôtel Sheraton ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ min y'o ka nin hakilina ye k'a fɔ ko min ye mars kalo nata tile 26 kɔni ye k'u tɛ autorité de la transition u t'u lakodɔn ko wa ko min ye u ka révision ko ye ka ɲɛsin charte de la transition ma k'olu fɛla ko tɛ ko wa ko min ye halisa taabolo minnu bɛ yen n'o bɛ loi électorale ninnu kofɔ hali CNT yɛrɛ maaw k'u t'u si lakodɔn k'o bɛ fɛn min kɔni laɲini o de ye yanni mars kalo tile 25 o ka se fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ joona transition maaw fɛ ka se ka min ye gouvernement d'union nationale gouvernement d'ouverture o de ye ka gouvernement k'a dayɛlɛ maa caman ka don a kɔnɔna na wa min ye taabolo wɛrɛw ye o de ye CND o fana ka dayɛlɛ maa dɔw fana ka don ka fara dolenkɔrɔw kan waasa min ye hakilinaw ye o bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na n'o kɔni ma kɛ bɛɛ ko min ye gouvernement fana ye fangabulon ɲɛmaa fɔlɔ n'o ye premier ministre ye o kɔni ko o ka sugandi k'o kɛ maa ye maa min tɛ a fan si fɛ k'o kɛ neutre ye o y'olu fana ka laɲini ye ko n'o ma kɛ bɛɛ min ye mars kalo nata tile 26 kɔni ye k'u na bɔ ka bɔlɔn minɛ wa min ye maa bɛ fɛn min kɔni fɔ ka fara nin kan Buwaji Bate o sɛbɛn tɛ dɛ nka min fɔlen don ko ni cadre maaw ko n'u bɔra mars kalo tile 26 nata k'a mana wolo fɛn min na k'a bɛ k'u bɛɛ lajɛlen awɔ hamali bawo olu fana kɛmɛ k'a jira ko transition sogoroma dondoba ye u ye wa olu n'u jɔ transition maaw kɔkɔrɔ wa min ye transition ye k'a tɛ bisi basa ko wa ko fiɲɛ tɛ don a la ko k'a bini mara ni wuye sɛbɛn sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ journal l'Indépendant kɔnɔna na Dawuda Sangare a ka fasiri don Bokari ne bɛ n tigɛ don joona a don Les Échos fasiriba n'o ye Salimata Togora Sali a ko Bokari Tarawele an ka jamana ɲɛmaaw min ye cadre de traite ye Bokari i b'a ye k'a fɔ nin tɛ tɔgɔ duman ye ba ko a ko n'i y'a mɛn ko bi de sera kunun de tɛmɛna a ko jamana in tun bɛ cogo di kunun jamana in marabaaw ka hakilinaw tun ye mun ye kunun Bokari Tarawele kan kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan o tuma ko hakilinaw tun man ɲi bɛɛ jɛ fanga n'o ye démocratie ye Bokari Tarawele o don fura dama jamana in kɔnɔ ko dɔwɛrɛ tɛ o de ye wari tila ye o de ye min kɔni nafasɔrɔ siraw ye e ma gouvernement d'ouverture ko yɔrɔ ye sa a y'a dayɛlɛ an bɛ don an yɛrɛ bɛ don n'an y'a datugu k'anw bila kɛnɛma anw tɛ sɔn o ta ye Bakari Togola ka kuma tɛ a ye jɔni don bɛɛ da o tuma o jɔni de dabali filɛ Bokari Tarawele parce que b'a ko n'o ye Sali Sarama ye a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye pisi basa minnu kɛra kunun ko Mali b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ bi parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ bila jɔyɔrɔbaw kunna min ye jamana marali ye Bokari Tarawele fantanu olu ka mago dilanbaw ye Bokari Tarawele k'u tɛ miiri ni fantanu ye koyi u bɛ miiri n'u jufa da ye min ka salo k'u jufa fa ni k'u da nɔrɔgɔ tulu la ni k'u ka denbaya kɔnɔbara sɔnsɔn parce que b'a ko kɔrɔmasuru ye mun ye Bokari n'i y'an ka kɛnɛyaso lajɛ jamana in kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ tingin dɔnko la minɛ ɲuman tɛ yen baarakɛlaw ma formé ka se kundama na a ko gɛlɛya jugu de bɛ yen wo yi o de bɛ yen mɔgɔw bolo de b'u kun ka kule ni ka woronto Bokari Tarawele diɲɛ ma don o don fantanw bɛ don pankuru kɔnɔ min ye faamaw bɛ don pankuru kɔnɔ ka t'u ka furakɛli kɛ kɔfɛ wa n'Ala ma jan o bɛ don kɛsu kɔnɔ ka segin subhanallah i da bɛ jala la Bokari Tarawele parce que b'a ko a ko fantani kulew olu de bɛ jamana in kɔnɔ u b'u débrouiller n'u ka 1000 n'u ka 2000 ye Bokari Tarawele ko maa caman de bɛ taa tiɲɛ so Ala ni dɛsɛ ka baara parce que b'a ko a ko min ye fiasco comme ka taa bila CCRF la nin bɛɛ lajɛlen fan bɛ fantanw de la n'o tɛ ko faamaw tɛ taa yen koyi parce que b'a ko nɔgɔlen b'u ma parce que b'a ko Bokari Tarawele n'o ye Sali Sarama ye a ko hali n'i ye sotaramaw lajɛ ani durudurunin ko maa minnu b'o kɔnɔ k'o ye fantanw de ye koyi fantanw don faamaw V8 arabu 4 o n'a ɲɔgɔnna tɔw wa n'u nana s'i ma samiyɛ n'a ka waati u b'u pan ka fili ji la k'a seri ko mago foyi kana siga e de mago sara n'o tɛ olu ka foyi ma tunu Bokari Tarawele e m'a ye samiyɛ fɛ ne tɛ fini ɲɛ jɛman don wa n'o tɛ n'i bɔra yani i bɛ sigi so u b'a sɔrɔ i pɛntirilen don Bokari Tarawele Sali Togora ko a ko n'i y'a lajɛ min ye an ka jamana ye maa minnu ye furufuru feerelaw ye maa minnu bɛ kɔnɔniw feere maa minnu bɛ jinibere ni gilasiw feere o tuma k'olu de ye faama ninnu balobaw ye koyi olu ka impôt olu ka taxes Bokari Tarawele ko de bɛ ntaraki ka bɔ olu bolo dɛ k'o fara ɲɔgɔn kan o miliyari kasabi caman faamaw b'o de ta Bokari n'u k'o dun k'u sago kɛ n'o ye wa n'u y'o dun n'u minɛna ka don kaso la i b'a dɔn u bɛ balo ni maa minnu ka wari ye tugun o fan da nin kelenw ka lɛn
kana tigɛ o ye tiɲɛ dɛ bon Traoré parce que b'a ko a ko hali ni ye l'école lajɛ min ye école publique jamana kɔnɔ fantandenw de bɛ yen min ye faamadenw ye école privée ni min ma se ka to la jamana kɔnɔ o bɛ taa jamana kɔfɛ Canada États-Unis, France. Cɛkɔrɔba ye nin kuma fɔ Ala ka hinɛ la ko n'aw ma kalan kɛ fantandenw n'aw ma sɔn kalan ma setigidenw bɛ taa kalan kɛ kɔfɛ u bɛ tila ka na u mara. A filɛ dɛ min fɔra a kɛra tiɲɛ dɛ bon Traoré parce que b'a ko a ko jamana min b'o hakilina kɔnɔ o jamana bɛ jɔ cogo di a bɛ gɛlɛya jamanaden minnu b'o miiriya kɔnɔ olu bɛ se ka sɛbɛ kɛ cogo di bon Traoré ko an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛkɛla sɛbɛ dɔnnen tɛ sɛbɛkɛla tɛ waleɲuman dɔn bon Traoré maa min bɛ waleɲuman dɔn ka tila k'a fɔ k'a tanu o de ye dunkojugu ye so nafolo ta ba k'a buruja ka jamana sigi a sen samara kɔnɔ a ko o de fɛlen don o de kanunen don wa tigɛrɛ bɛ fɔ o de kun parce que b'a ko jamana in o kuma k'a ka jɔ u yɛrɛ ko jamana i b'a suɲɛ k'i bɛ caman da i taara kaso kɛ ka bɔ i bɛna a tɔ o fɔra koyi i b'a dun u bɛ sɔrɔ ka immeuble baw wuli sisan u b'a fɔ ko dugawuden filɛ nin ye la kibaru wari dunna de dugawuden bon Traoré parce que b'a ko n'o ye Sali Sarama ye a ko jamana min b'o taabolo la jamana min b'o ka hakilina la maa b'i bolomadenw jamana ka siniɲɛsigi kan wa a bɛ gɛlɛya a ko ɲininkali tɔ min bɛ yen ni malidenw ma yɛlɛma an ka taabolo an ka kɛwale ma yɛlɛma bon Traoré fasoden ɲumanya hakilina ma taa bon Traoré ko jamana in tɛ taa yɔrɔ si la yɛlɛma in kuma min bɛ ka fɔ dɛ yɛlɛma in b'an da de kɔnɔ bu a taa kɛwale la kuma don bɛɛ ka yɛlɛma hakilina dusukun na ni n'a fɔra ko ka yɛlɛma kɛ ni yɛlɛma bɛ kɛ e ka ɲɛkumu kan e b'a fɔ ko k'a to ten ko k'a to ten n'a bɛ kɛ maa wɛrɛ ta kan ka ɲi o ka ɲi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Les Échos kɔnɔ Salimata Togora ale ka sɛbɛnni don Salimata Togora ka fara Les Échos maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen e yɛrɛ ɲumanna Sali Sarama don baro finmani mɔni don y'a ye ɲɛna ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Histoire de Bamako wula nin ye an denkɛ Laya Jara nin ye a ka fasiri ye Laya ko min ye logements sociaux ko ye e ko a tɛ ɲini ka kɛ mugu pɛrɛnta ye wa bawo min ye tako filanan ye o dili k'a ma di a ɲɛ kan bawo kabi kunungo ŋunuŋunukanw kɔni bɔ mɛ ka jɔ bawo lisi dɔw kɔni bɔla k'a jira k'a fɔ min ye Kati Sikɔrɔ ye ka taa se Ɲamana ma a fɔ Tabakɔrɔ ma misi logement sociaux minnu jɔla ye kɔsada in na k'o dilan maa minnu ma k'olu n'a mankan wa min ye kɛnyɛrɛye jɛkulu dɔ ye n'o ye Association Malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière ye n'olu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye dunkojuguya filanmeru ani kalabanjiya o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ jamana faso forobaca kɔnɔna na cogo min na olu kɔni ye kulekan kɔni bɔ o kɛlen kɔ ka lisi in ye o y'a jira ko maa o maa kɔni bɛ yen ko min ye commission ad hoc min n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen n'o sigila sen kan logement sociaux ninnu papiers farali la ɲɔgɔn kan wa a kɔfɛ ka tila ka logement sociaux ninnu ni Ala ye gɛrɛjɛgɛ i bɛ dɔ sɔrɔ a la k'o commission ad hoc k'o ka baara ma ɲɛ ko wa ko o ye récépissé di maa minnu ma n'olu tɛgɛlankolon olu jɔn bɛ ten gansan bolo n'olu ma fɛn sɔrɔ a fan fila si la k'o bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye kɛlɛ kɔni k'o bɛna wuli k'a jɔ ko bawo min ye jalakili sɛbɛn ye o n'o ta ni ka t'o da bɔgɔ jelilen kan Baba Juju olu kɔni kɛtɔ filɛ ka baara sɔrɔ ko bawo min ye logement sociaux ko in ye k'a daminɛna Ala ma hinɛ général Amadou Tumani Ture la a y'a daminɛ ni hakilina min ye fantanni kule minnu bɛ yen n'olu tɛ yɔrɔ sɔrɔ ka jɔ u yɛrɛ ye n'olu t'a nafolo yɛrɛ sɔrɔ kuma tɛ ka taa dugukolo san olu jamana bɛ se ka ɲɛ u ma cogo min na u ka se ka siso di u ma hakilina in dala n'o de ye o daminɛna ni 1008 logement ye a tɔw nana tugu o la ko ka kɔsada in na minnu kɔni b'a la ka jɔ k'a kɔni kɛ mɛ hakilina ye a kɔni kɛ mɛ bɛɛ sago ni yɛrɛ sago kɛyɔrɔ ye bawo min ye commission ad hoc minnu bɛɛ sigi olu fana kɛ mɛ k'a kɛ ani maa minnu ka di ani maa minnu ye kungilenna ye walima maa minnu bɛ fanga na a donni kama an bɛ kɔni olu ka mɔgɔ fanba o bɛ taa ni ka logement sociaux ta ka di u ma k'a sɔrɔ u m'a laɲini yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye association in ye n'o ye Association Malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ u ka laɲini ye fɛn min ye dunkojugu ye o ka se ka kɛlɛ jamana kɔnɔna na jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka damakɛɲɛ n'o ma kɛ k'a bɛ kɛ sababu ye jamana ni ka futinɛ de lanati a kɔnɔna na ko wa k'o taabolo min filɛ nin ye a bɛ jamana bila denkan dɔ na maanifinw mana funu ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ hakilinaw ni kungilennaw tɛ kɛlɛ kelen ye ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Isa Gindo ye ale tun bɛ commission ad hoc ale tun b'o ɲɛmaya la wa a y'a ɲɛmaya wa ɲɛmaa kɔrɔ fana don ko nka bi na Ala n'a ka dibi n'a ka yuruguyurugu kama e ko a kɔ tɛmɛlen tɛ Bamakɔ kura kaso ba kɔnɔna na wa awɔ Isa Gindo jumɛn Isa Gindo kelen kɛ min ye sigida 4 na maire kɛ commune 4 maire kɔrɔ RPM to ala kana siga a tunnen don a bɛ bolola kɛ a bɛ bolola
ale ni bube nu b'a la ka baro kɛ kadaska a filɛ dɛ min ye Sagino ye a kɔni a bɛ wuli ka jɔ la min a bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na waasa a bɛ se ka bɔ nin dibi kɔnɔna na nka min y'a ka ŋanamu ye taabolo jugu minnu bɛɛ a la o kɔni kɛn bɛ sabu ye ni ka da kɔni sɔ a ɲɛ ko wa ko ale ka wuli ka jɔ o kɛla sabu ye maa caman bɛ yen logement social min n'a kun filanan kɛn bɛ balawu ye tan a kun fɔlɔ dila k'ale de to commission ad hoc ɲɛmaaya la maa caman ye kulekan bɔ k'a fɔ ko min ye Sagino n'a ka maaw ye commission ye ko taabolo ɲuman tɛ u la a ko kɔni kɛn bɛ maa ɲɛda lajɛ ye maa minnu n'o ka surun o bɛ kalo ta ka da maa minnu fana na k'a fɔ ko n'u ye dɛsɛbaatɔw ye ko logement social kan olu ni logement social k'u n'a ka kan ka taa sɔrɔ u b'a ta u bɛ maa minnu tɔgɔ fɔ k'a tɛ di u ma ko nin deuxième étage min filɛ n'a kɛn bɛ balawu suguya bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ dɔw kɔni bɛ olu tɔgɔ ta bɛ ye lisi kan k'a sɔrɔ u m'a laɲini u ma demandé don wa u yɛrɛ fana dugukolo caman b'u bolo wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana Bamakɔ kɔnɔna na o si tɛ luwanze la wa logement social n'a sɔrɔla a dabɔ mɛ maanifu fantani kule ka bɔ luwanze la k'a a tɔgɔla so sɔrɔ a si so sɔrɔ ka sigi a kɔnɔna na walima ka da ka sunɔgɔ a kɔnɔna na fo ka tile bɔ ko nin hakilina minnu t'a la jamana ɲɛmaa fɔlɔw fɛ ko kɔni ɲɛmaa hakilina ye k'a bɛn bɛ ji la koyi ko bawo a kɛn bɛ taabolo ye bi na n'i tɛ n ka tɔn na walima e ne tɛ kuntilenna ye a tɛ di i ma min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Laya Jara ye ko fɛn min bɛ ɲini colonel Assimi Goïta fɛ ka taa se docteur Choguel Kokla Maïga ma lisi min bɔ filɛ nin n'a kɛn bɛ mankan ye dɛ ko a lisi ko k'a annulé ko ka segin a kan commission ad hoc o ka sigi awɔ crise bɛ dɔ fa dɛ o ka sa kɛ an b'a fɔ ko Mali kɔrɔ ko k'o yɛlɛma wa anw b'a fɔ ko Mali kura wa la refondation du Mali ça passe par ça dɔw ye muguri kɛ ka balaniso bɛ wele balaniso ne y'o fɔ yanni bandaw ka fanga bɛ cɛ gouvernement kura min sigila dun olu ka ministre ma dan heure damadɔ ma u sala wa u sala wa u ma sa ni logement social dilen ma ka président ma kan n'a minɛla o balawu yɔrɔ bɛ min Mali ni fɛn tɛ kɛ tiɲɛ kɔnɔna na an t'an d'a ma kun dɛ a bɛ fɔ hali sini n'a dicogo ma ɲa min ye Laya Jara ye Laya ko min ye colonel Assimi Goïta ye ka taa se min ye docteur Choguel Kokla Maïga ye lisi min bɔlen filɛ nin ye ko k'a lisi annulé commission ad hoc kura o ka sigi wa o ka kɛ maaw ye fana danaya ye maa minnu ye danaya dan bɛ maa minnu kan nin bɛɛ lajɛlen b'u ka laadiriya dɔn o bɛ kɛ sabu ye jamana min n'an bɛ k'a laɲini dɛ n'o ye Mali kura ye n'o ye la refondation du Mali ye k'a bɛ tɛmɛ o sira de fɛ tilelenya ani jɛlenya ani min ye jamana kanu ye o ka y'i la jɔyɔrɔ min n'o tala ka kalifa i la i b'o baara kɛ i n'a fɔ jamanadenw b'a la k'a laɲini cogo min na nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ soirée de Bamako kɔnɔna Laya Jara ka wuli ka jɔ Jabate ko joni jalasi tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ furanka jɛ ne ko bala cogo bɛ wari ne bɛ tigɛ don joona le confident ado parce que n'o ye la rédaction ye an bɛɛ lajɛlen ɲɛmaayaso tɔgɔ la an ka jɛ an ka sɛbɛn wari dɔrɔn ma deli ka nin ye ma deli ka nin mɛn si de ma labɔli kɛ a ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ye an ka jamana in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ mɛn ka bɛɛ lajɛlen kɛ an ka jamana in kɔnɔ a ko est ce que tuguni hôpital du Pongé wari dɔrɔn de joli ale ye fɛn mun ye a tɛ feere Maliba kɔnɔna la ko réseau dɔ bɛ a bɛ ka feere Pongé kɔni ayiwa Jaminatu Sangare ministre de la santé a filɛ dɛ n'i t'a kalama a fɔlen filɛ nin ye dɛ bisi kɛra foyi kama la rédaction confident kɔnɔ Bɔgɔri u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u y'a yira k'a fɔ min ye Mali sariya ye joli n'o ye le sang ye Bɔgɔri Tarawele a tɛ feere Bɔgɔri Tarawele i mago bɛ na k'a la i bɛ taa min ye sariya ye a bɛ min fɔ Bɔgɔri Tarawele i bɛ bila o minɛn kɔnɔna la ni ka dɔ bɔ i la ni ka dɔ d'i ma Bɔgɔri Tarawele a bɛ taalen n'o sira ye parce que b'a ko a ko an ka jamana in kɔnɔna la ko réseau dɔ de bɛ yen Bɔgɔri dibi la u bɛ yurugu la ni ka joli k'a feere kɛrɛfɛ mairie la parce que b'a ko an bɛ Mali jumɛn kɔnɔ Mali kɔnɔ joli ka feere yan ka da mun kan Bɔgɔri min ye sɛbɛnnikɛla k'a fɔ n'o ye la rédaction u ko olu yɛrɛ nin ko in dɔn cogo de a ko min kɔni ye cɛ dɔ ye Bɔgɔri ale muso kɔni banana muso banani a ko a terikɛ ma Bɔgɔri Tarawele k'u ka taa labitani Bɔgɔri u taayɔrɔ bɛnna hôpital du Pongé ma min ye furakɛlikɛlaw ye u ye muso lajɛ o kuma k'a ni ladali ka kan bana in k'a ka jugu Bɔgɔri Tarawele joona o kuma k'a mago bɛ joli la Bɔgɔri wulikajɔw bɛ kɛ ordonnance bɛ san o kuma joona an mago bɛ poche 4 na ko poche 4 de kana ka kala sisan Siriba ko o kuma joli ɲini yɔrɔ tɛ fila ye min ye banque de sang do Bɔgɔri u y'u kunda yen ka joona o kuma u tale olu fana ko o kuma ko ala barika la o kuma min kɔni joli min bɛ o bilalen bɛ maa minnu bɛ n'olu ka ko ye ko kalama urgence ye sabu muso in tun bɛ urgence kɔnɔna la Bɔgɔri o kuma u ye joli dɔ ta ka di min ye poche 1 sɔrɔla ye Bɔgɔri Tarawele a tɔ tora poche 3 ye o poche 3 a seginnen ka na ni poche 1 ko maa dɔ kɔni sina k'i den k'a kɔri
ko aw bɛ kamanagan joli de la ko ye business ye jamana kɔnɔ k'aw k'a sɔrɔ a tɛ feere banque san kɔni kantigɛ da yiri ko dɔwɛrɛ tɛ ni poche kelen tɛ o kuma o direw ma nka min ye hôpital du Foncier kɔnɔ ye hakilinaji bɔ jabati kɔsada in na min ye conseil des ministres ye o senfɛ colonel Assimi Goïta a ma laɲini kɛ k'a fɔ ko CNT ka hakili jagabɔ ka ɲɛsin taabolo dɔw ma révision de la charte t'o la loi électorale t'o la joliko kuma in fana b'o la a n'a taabolo tɔw a filɛ dɛ Bɔkari Tarawele le confident sɛbɛnnikɛlaw y'a yira k'a fɔ min kɔni maa dɔ filɛ nin ye k'u kɔri ale min kɔni banabaatɔ yɛrɛ cɛ terikɛ ye ayiwa k'a yira k'a fɔ o kuma aw tɛ Bamakɔ wa aw tɛ choix la dɛ aw t'a dɔn ko jamana in fɛn bɛɛ business ye i mago bɛ fɛn o fɛn na i tɛ dɛsɛ o la jamana in kɔnɔ ko ye joli business bɛ yen aw mago bɛ poche fɛn fɛn la a b'anw bolo parce que b'a ko Bɔkari Tarawele min kɔni o maa kofɔlen ye Bɔkari a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɛ baara kɛbaa ye dɛ o kuma k'a bɛ numéro dɔ d'a ma Bɔkari Tarawele k'a k'o numéro wele Bɔkari o kuma n'a y'o numéro wele o kuma ko business kan ka kɛ cogo min na o b'a ɲɛfɔ u ni ɲɔgɔn cɛ parce que b'a ko Bɔkari maa dɔ kɔni tɛna ka weleli kɛ ka bɔ Italie tuguni min ye Italie numéro ye k'a wele o kuma bɛna numéro dɔ d'i ma o numéro i b'o tigi wele joona joona o b'i ka joli d'i ma i mago bɛ poche fɛn fɛn la ale yɛrɛ sigilen tɛ jamana in kɔnɔ Italie awɔ Italie ka dɔ de y'a wele joli an fɛrɛ bɛ taa tour cɛ fo Italie mais comment awa Jamnatu Sangare awa i ka maaw u b'a fɛ ka sira bila dɛ Bɔkari Tarawele parce que b'a ko a ko min kɔni ye maa ko fɔlɔ a terikɛ ko a ko nin ko in ni sigi t'i lajɛ o kuma an k'a lajɛ joona joona hôpital du Foncier ani commissariat de police min ka sɔrɔ o 8e arrondissement ye an ka policiw ladɔnniya sabu joli maliyɛn bɛɛ b'a dɔn ko joli tɛ business ko ye a tɛ feere fu falaki don maaw ka sɔrɔ u b'a kɛ business ye o kuma an k'o réseau ɲini an k'o dɔn Bɔkari Tarawele u taara ci fɔ policiw ye policiw fana y'a lajɛ ni ka maa kelen daw ka civil la Bɔkari Tarawele sabu u ye min wele Italikan ye maa min wele k'a yira k'a fɔ ko ni numéro ta i k'o tigi wele u b'a ka joli d'a ma o de tɔgɔ ko Dawuda a jabu ma sɛbɛnɛ o kuma Dawuda welele Dawuda fana ko a ko baasi t'a la poche kelen anw ka business la o ye 35 000 n'o ye 7,000 ye o kuma joona joona olu mago bɛ poche joli la o kɛra mɛlɛkɛw ye olu ko k'u mago bɛ poche 3 la o kuma joona joona n ka rendez-vous di ɲɔgɔn ma contre ni Sanɛ o rond-point ba in kɛrɛfɛ dɛ donsow ka monument dɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an ka business bɛ kɛ yen o ma donsow don wa Bɔkari Tarawele u ye ɲɔgɔn sɔrɔ contre ni Sanɛ kɛrɛfɛ min kɔni ye politique ale bɛ civil la ale ni min kɔni ye banabaatɔ cɛ o terikɛ ye Bɔkari Tarawele u taara se tuma min na u ye numéro wele min kɔni ye joli business kɛla ye a y'a yira k'a fɔ basi kɔni t'a la wari bɛɛ min u ko warijɛ kɔni t'an bolo dɛ a bɛ an ka Orange Money na an b'a transférer aw kun u ko min y'o pisi pasa ye k'olu t'o fɛ koyi olu bɛ jɛbɔ ngoloka de fɛ an ta filɛ nin aw ta filɛ nin an bɛ fara ɲɔgɔn na marché gré à gré o de yɔrɔ la Bɔkari Tarawele min kɔni cɛ kɔni a ɲɛ tɔrɔ haraba la sabu a y'a minɛ maa min b'i tusuba kɔni o bɛ ko dɔ kalama parce que b'a ko min ye politique jɔlen kɛrɛfɛ a sina k'i ɲɛ komo la de k'a yira k'a fɔ ni ne don a sina ka karaw kala ten o ɲɛna boli tɛ dan kɛ min kɔni maa kofɔlen sa u ye tigɛ d'a kan ni ka taa n'a ye 8e arrondissement na Kuluba a taalen tuma min na u y'a ɲininka mun na aw bɛ ka joli feere Mali sariya kɔnɔ joli tɛ feere a ko ni joli feere ko ni business de ye an bolo ko ye a ko aw tɛ min kalama an ka réseau kɔnɔ maaw bɛ hôpital du Foncier la o b'a la maaw bɛ jamana kɔfɛ o b'a la a m'u tɔgɔ fɔ wa maaw bɛ banque de sang na o b'a la a m'u tɔgɔ fɔ wa a m'u tɔgɔ fɔ fɔlɔ dɛ ayiwa a bɛ nin bɛɛ fɔ fo ka tila ka nkalon tigɛ polisiw bolo a bɛ tiɲɛ bɛɛ fɔ nin ko in bɛ maa da bɛ nin ko in na ni réseau daminɛna san min na a b'a bɛɛ fɔ ka ban ka kelen ma minɛ ka ban a bɛɛ bɛ ye sisan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le confident kɔnɔ a ka bi boli don le confident ka fara rédaction maaw kan a b'u bɛɛ lajɛlen hali wajibatɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Mali Tribune o don Mali Tribune nin y'anw kɔrɔkɛ ka sɛbɛn n'o ye Abdramane Diko ye Diko ko min ye Institut National des Arts n'o y'an ka seko ni dɔnko kalansoba ye e ko a bɔli min kɛla Bamakɔ camancɛ la ka taa n'a ye zone aéroportuaire la yɔrɔ min n'o kɔni t'a la ka di a jɔbaaw ma e ko yɔrɔ in kɛla wasa ye koyi wa ko min ye ministre ye min n'o ɲɛsin bɛ an ka seko ni dɔnko ma k'a ka ja min ye ministre min fana bɛ n'o ka baara ɲɛsin bɛ an ka sojɔ walew ma n'o ye ministère de domaine et de l'aménagement du territoire de la population ye ka taa se CNT ma caman ma minnu fana bɛ yen n'olu bɛ wulikajɔ la seko ni dɔnkoko la ka taa se min ye taabolo wɛrɛw ye n'o bɛ an ka taa ni ka segiw kɔfɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ka t'u ɲɛ da yɔrɔ kɔfɔlen in kan a mɛnna ten yɔrɔ in b'a la ka ɲɛfɔ anw yɛrɛ an k'an sen bɔ a kɔnɔ
Tɔrɔkɔrɔ ka taa yen lajɛ a bɛ dangu min na ko wa ko n'i ye baara in ta k'a lajɛ min ye lɛrɛ fila bɔɲɔgɔnko ye o y'o de kɛ munumunu salo la kɛnɛ in kɔnɔna na wa min ye yɔrɔ in a lajɛlen kɔ ministre fila in ka taa se CNT mɔɔw ma nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ nisɔndiya la ko baw u y'a jira k'a fɔ u ye fɛn min ye a bɛ maninfin jigisigi wa a bɛ kɛ sabu ye n'i kɔni donna nin yɔrɔ in kɔfɔlɔ in kɔnɔna na i kana n'i ye kalan sugu kɔni boloda se kɔni dɔnko ko la ko kɔni k'a bɛ don ka sigi hakili la k'a tɛ bɔ tugun bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye baara in yɛrɛ ye 100 sara la 90 o kɛla la ka ban min ye travaux de finition ye o baaraw de bɛ sen na min ye a baaraw ye n'u y'a kuranfiliko ye ka taa se a dalaji ko ma olu kɔni baaraw de bɛ yen n'olu baaraw bɛ sen na n'o kan ka kunjɛ sɔgɔni n'i y'a ta k'a lajɛ min ye énergie ye énergie kɔni y'a jira k'a fɔ groupe belebele dɔ kɔni olu na t'o bila ina in kɔnɔna na n'o ye ina kura ye zone aéroportuaire la n'o ye 400 kVA ye ni kuran kɔni ko jasi n'o tigɛla groupe in bɛ sin ka wuli ka sin ka baaraw bɛɛ lajɛlen ni k'u nundo wa min ye somajefu fana ye olu fana ye layiru ta k'a fɔ min n'o kɔni ni ji kɔni tigɛla réseau ordinaire kan min ye château belebele dɔ kɔni olu fana taa bɛ o se min kɔni ye forage ye o forage kɔni a ji kɔni hakɛ o ka bon kosɛbɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye bâtiment dɔ ye n'a bɛ wele bloc belebele fila fana jɔ la bloc A o kɔni o ye R+1 ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye mètre carré ba 4 bɔɲɔgɔnko ye o kɔni o bloc A in jɔn bɛ o fɛn sanfɛla la min ye salle ye salle de spectacle o place minnu n'o bɛ taa 300 bɔɲɔgɔnko la olu ka ka taa exposition ma min ye étage minnu fana bɛ yen n'o o bɛ wulikajɔ la o kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sabu ye kalanden kɔni n'i donna ina kura in kɔni kɔnɔna na se kɔni dɔ ko a kɛra catiri bɔ ye sa o a kɛra desɛnkɛ ye sa o n'u nanzaraw b'a wele ko art plastique min kɔni ye se kɔni dɔnko ye ɛlɛ ni kɔni taara kalan kɔni boloda ina kura in kɔni kɔnɔna na zone aéroportuaire la e na nimisi wasa sɔrɔ bawo kalan de bɛ don tɛ filɛ hakiliw la wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye bloc B fana ye o fana n'o ye R+D ye o fana bɛ fiyɛfiyɛ min sanfɛla la o de ye mètre carré 1,800 bɔɲɔgɔnko ye n'o ye salle de classe ka taa se atelier de travail ma wa min ye terrain polyvalent ye min n'o kɔni dolanjiw n'o ye sport ye ka taa se basket ma volleyball tennis o bɛɛ lajɛlen kɛyɔrɔ bɛ yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na min ye kalan ye o kɛlen kɔ farikolo ɲɛnajɛ ka se ka o boloda a kɔnɔna na ministre fila in ka taa se CNT mɔɔw ma olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'u sen wala wa ko min ye yɔrɔ kofɔlen ye a b'a jigin fana k'a fɔ min ye a baaraw ye n'o y'a finition ye k'o kɔni k'o na teliya kosɛbɛ wa n'a banna min ye a kilo fana tali ye ka di min ye kalan bɛ se ka daminɛ a kɔnɔna na cogo min na k'o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ boloda nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na Abdourahmane Dicko a ka faamuya yɔrɔ kura nafolo joli kan ka don a la a nafolo a dagosi ka bon dɛ awɔ an ye miliyari 2 ko kuma mɛn dɛ o kuma ina kɔrɔlen bɛna kɛ cogo di o tuma e kun ɲinɛna k'a fɔ ko bâtiment don ko n'u tɔnɔ ma da la wa o kɛra n'a ye ka ban o bɛna kɛ supermarché ye hamali ayiwa Bakari an bɛ dɛgɛ min o bɛ Samedi fan fɛ awɔ Boy Jabate ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Bakari ne bɛ tigɛ don joona l'observatoire kasiriba n'o ye Umaru Savadogo a ko cɛmancɛ fanga n'o ye transition ye ka jukɔrɔma tinti Bakari ko ye Mali ka ɲɛta ye kasiriba ko Mali jagokɛlaw u ka jɛrɛjɛkulu min bɛ ni o ye association des commerçants voyageurs du Mali ale ni diaspora malienne Bakari u ko ma ko Akovo Majan olu ye wulikajɔ belebeleba dɔ kɛ min bolo dara juma tɛmɛnen février kalo tile 11 min ye place du souvenir la Bakari ko a nada tariki la kasiriba ko min ye Mali jagokɛlaw ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka bɔ k'u kan don buru kelen na ni ka fiyɛ ɲɔgɔn fɛ ko dɔwɛrɛ tɛ jamana kanu don min ye association des commerçants détaillants Bakari min ye association des commerçants voyageurs du Mali olu ka wulikajɔ ka fara M5 RP kan Bakari ale ni mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts ka jɛni k'u bolo di ɲɔgɔn ma Bakari ni ka ni kunnafoni baro sigi baro in sigilen kɔnɔna na commerçants bɔra cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bɔra ni ka na lamɛnli kɛ ni ka lajɛli kɛ parce que b'a ko hakilina in tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye Malikurako kuma min bɛ ka fɔ min ye Malikurako in bɛ se ka kɛ lakika ye cɛmancɛ fanga président n'o ye colonel Assimi Goïta ni ka jukɔrɔma tinti Bakari a ka hakilinaw la Bakari min kɔni ye cɛmancɛ fanga ko ka mɔnɔbɔ ko hakilina la dɛ o kuma ko san 5 ko kuma min bɛ ka fɔ ko de olu yɛrɛ fɛ la ko ye ka taa fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ k'a kana jɔ dɛ commerçant olu ka kuma don
parce que ba ko Baba Traoré min kɔni kuma ye a tara kelen Ousmane Diallo ale ye vice président ye association kɔnɔna la ale ye kuma ta k'a yira k'a fɔ ko ni kɛnɛ tuma kɛ Baba Traoré o kuma k'a kunna kɛ gasi ye kɛnɛ in ko laɲini ni hakilina mun b'a kɔnɔna la k'a ni sigili ka kan CEDEAO ye ɲagili min ta ka Mali sɛgɛrɛ o dogolen tɛ diɲɛmaa la ka bin Mali kan UEMOA fana ɲagili min ta ka Mali sɛgɛrɛ ko ye bingali kɛnɛ kan da ye Baba Traoré min ye Mali ye k'a sonsoro Baba Traoré ko ni malidenw jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma a dɔ bɛ dɔ la min kɔni ye ɲagili ye k'a tɛna baasi kan na jamana in bɛ lakanabaliya la a ko n'i y'a lajɛ kalafili bɛ se ka kɛ nin kan ka cogo di o fɔra k'o bɔgɔla dɔn maa minnu ye politiki maaw ye ko jɔn de bɛ se ka munumunu salo bolo da jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ taabolo min na ko n'i y'a min ka kirisi ka di i da ye mɔsɔn yɔrɔ sɔrɔ Siriba ko Ousmane Sabadogo a y'a yira k'a fɔ Ousmane ni a tɔgɔma n'o ye Ousmane Diallo ye Baba Traoré min kɔni wuli ka jɔ min n'u kɛmɛ k'o bolo da Baba ko dɔwɛrɛ tɛ ko ye transition k'u dɛmɛ fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Baba Traoré min kɔni jamanadenw y'an kan bolo di ɲɔgɔn ma maa minnu bɛ wuli ka jɔ ni mankan kolonci la k'u ka sabali Baba Traoré an bɛ kɛlɛ la fɛn mun nɔfɛ n'o ye Mali ye a ko Mali ye foroba de an bɛɛ lajɛlen jɛ don tɔɔrɔ mun b'a kɔnɔ bi n'an m'a ɲini k'o tɔɔrɔ bɔ a kɔnɔ fo hali bi k'u ka tila ka dɔ fara o kan a ko kalafili bɛ se ka kɛ nin kan ka cogo di maaw bɛ se k'u sago sɔrɔ nin kan ka cogo di n'an tora farafarali la ko juguw b'u sago sɔrɔ an kan dɛ Fatireba ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ wa min kɔni ye Adama Jara n'u ka mɔ Ben le cerveau ye Baba Traoré ale fana y'i da don nin ko la sabu CNT o maa don wari min ye mouvement Yirawolo debout sur les remparts o fana maa don o y'a yira k'a fɔ olu ni commerçants ka fara ɲɔgɔn kan ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a bɛ fɛn dɔ maana o de ye bɛn ye o de ye kelenya ye o de ye danfara tɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ ye o de ye maliden bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye kelen ye maa min ko transition ka dɛmɛ Baba Traoré k'i bɛ olu jɔlen sɔrɔ i ɲɛ nka maa min ko transition ka ci transition ka bin Baba Traoré k'i b'olu jɔlen sɔrɔ u ɲɛ dɛ a ye tɔgɔ fɔ yɛrɛ kɛ koyi a ko maa minnu ko marisi kalo tile 25 n'o tɛmɛna tile 26 Baba Traoré ko jolibɔn mun kɛra an ka jamana kɔnɔ marisi kalo san 1991 ko malidenw ma ɲinɛ o kɔ fɔlɔ dɛ o tuma jan k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ Ala k'an kisi o ma Ala k'an tanga o ma ko marisi kalo dan bɛ an ɲɛ tuguni dɛ ko ni maa minnu y'an ŋaniya siri ka bɔ tuguni k'u bɛ bɔlɔnfurancɛw minɛ min ye ka funu ka ban fanga la Baba Traoré Adama Jara Ben le cerveau ko k'u b'u jɔlen sɔrɔ u ɲɛ bɔlɔnfurancɛw kɔnɔ ko n'a tɛ maa min kɔnɔ k'a ka jigin o kɔnɔ n'a tɛ maa min na k'a hakilina ka n'o tigi la ko ka bɔ k'a fɔ de k'u bɛ bɔlɔnfurancɛw minɛ ko Asimi ka taa CNT ka ci Mali ka bila dingɛ wɛrɛ kɔnɔ k'o tɛ kɛ bilen olu ɲɛna o tɛ kɛ bilen dɛ o tuma ko ni maa min y'o laɲini kɛ Baba Traoré ko ni min bɔr'o la k'i y'o san dɛ o tuma min kɔni laɲini kɔni kɛra waati tɛmɛn'o la min kɔni ye fangakɔrɔ maaw fɛ ko kunun ni bi ko kelenw tɛ a bɔra taa dɔ tun b'a fɛ ka boli surɔ da sɔ ala ɲɛ aéroport la polisiw ko k'a tɛ nord Jɔnni ayi i b'o fɔ an ye dɛ jɔn de tun bɛ fɛ ka boli surɔ Isaka o jimu kɛ k'a bɛ taa min k'a bɛ taa Faransi o y'a bɔn dɛ autorité policière k'a ma ko ayi k'a fɔra an ye k'i tɛ pan yan e tɛ don pankuru kɔrɔ minnu kɛn bɛ ka t'u dugu ale tun bɛ fɛ ka taa fara olu ka sa kɛ ka tasuma goloba k'e bɛ boli a ye karankɛda bɛɛ suwa maa minnu sala jouekalo tile 11 ka se 12 ma a bɛ dan o ma Baba Traoré wa maa minnu bɛ n'u bɛ mobili kɔnɔ k'u bɛ bɔ frontière fɛ ni tiriban b'u kunkolo la a y'a walanga k'u ɲɛda lajɛ dɛ ayiwa n'a sɔrɔ maa min don maa minnu bɛ ka jamana fitinɛ maa minnu bɛ ka jamana ɲagami a k'a bɔ mobili kɔnɔ k'a lasegin joona maa tɛ pan yan tugun koyi abada Baba Traoré maa bɛ se k'a fɔ sa juma tɛmɛnen min ye Akoma Jan ye ale ni Yirawolo debout sur les remparts Baba Traoré k'u ka lajɛ k'a kɛra kunnawolo ye o tuma u ye kuma minnu fɔ k'a ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma n'o de ye jukɔrɔma tinti ye n'o de bɛn ni kɛlɛ kuma ye an ka jamana in kɔnɔ kunnafoni filanin ye an ye min bɔ observatoire kɔnɔ Umaru Sabadogo ale ka sɛbɛnni don Umaru Sabadogo ka fara observatoire baw kan a b'u bɛɛ lajɛlen fo hali Bɔ Jabate maanifin kana se kilisi la nka fɔ nɔfɛ i man ka dɛsɛ o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant mun bɛ l'indépendant nin ye Musa Saran Kamara nin ye a ka wuli ka jɔ Musa ko di ko bi taara o kɔni o de bɛna kɛ Dr Umaru Mariko ani maa wɛrɛ minnu n'o nɔ minɛ bɛ a nɔ kan olu ka kiiri u ka se k'u ka taabolo dɔn u ka se k'u ka taafa dɔn hali bi bɛ ko la o ko tɔ bɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye bi tarata ye février kalo tile 15 san 2022 min ye sigida 4 na o tribunal maaw ɲɛkɔrɔla ye Bamakɔ district kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ Dr Umaru Mariko kɔni min ye fasiri kɛbaa ye u ko k'u ye nin sɔrɔ ka bɔ dagarandilen na min kɔni ye Dr Umaru Mariko lafasali ka journal donbaw n'o y'a ka avocat dɔ ye ka taa se min ye tribunal baarakɛla dɔ
fana o y'a ko sɛbɛntiya k'a fɔ min kɔni o bɛ wele bi ani maa wɛrɛ minnu bɛ n'u siga kun kɛn bɛ u la wa n'olu a jirala k'a fɔ k'u bɛ jɛna k'u jɛmakan don ye nin ko in ye n'o de ye nɛninin min n'o bɔra a da kɔnɔna na k'a sabu kɛ nɛninin sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye décembre kalo tile 6 tɛmɛlen san 2021 tɛmɛlenw na min ye Dr Umaru M Marigo ye a welela ka maaw fɛ k'a sabu kɛ min ye audio dɔ ye n'o ye vocal dɔ ye o kɔni de folofolola réseaux sociaux sanfɛla la min sen fɛ a kɛn bɛ ka nɛninin bilen kɛ ten mayaki min kɔni n'a tala ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ma n'o ye Dr Sogɛl Kokala M Mayiga ye min ye sigida 4 na procureur ye a kɛlen kɔ ka wele bila a ma maa wɛrɛw bɛ yen minnu kɔni welela ka fara a kan n'o dɔ bɛ tali kɛ Bɔkari Kamara la n'o ye Ndwama ye ka taa se Buba Fane ma ninnu bɛɛ lajɛlen welela ka taa sɔrɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na min ye loi de la cybercriminalité o kɔni o ye sariya bolo ye min kɔni bɛ dantɛmɛ wale ko kɛ réseaux sociaux sanfɛla la o b'o kɔn kosɛbɛ a sariya cɛtigɛden damadɔ min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ article 21 na ka taa se article 55 ma fo ka taa se article 56 ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ taabolo cɛjugu ni nɛni bilen ani taabolo wɛrɛ minnu bɛ yen n'o kɔni ni adamadenya tɛ bɛn u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔ wa ko ni Umaru Marigo a wele bɛ min ye a ka ni envers ye min ye jugement de fond ye k'o de bɛ taa kɛ bi tarata n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kun minɛ bɛ ka datugu min y'a ka journal donnaw olu kɔni wulila k'u cɛsiri waasa min ye fiɲɛ bɔda ye o bɛ di a ma n'an ko a ma ko liberté provisoire ka taa se maa fila tɔ ninnu ma n'o ye Bɔkari Kamara ani Buba Fane ye ko wa ko yalima ko min ye a ka journal donbaw ye olu kɔni ko k'u dan bɛ an ka justice la n'o y'an ka kiiri tigilamaw ye k'a fɔ ko bolona bɔ Umaru Marigo kaana bi tarata a ka taa min ye taa ni ka segin a bɛ se k'o kɛ hakilisigi kɔnɔna na cogo min na ko nka ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ a ka nin mayaki nɛnini bilen min bɔra ka k'a fɛ mayaki a sɔrɔla vocal dɔ fana den min n'o fɔlɔ la réseaux sociaux sanfɛ n'o fana kun bɔla n'o an ka fangabulon ɲɛmaa n'o ye cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale tun b'a la ka ɲɛfɔli kɛ jamana in kabi a démocratie na waati kana bugɔ sisan la politiciens ye wulikajɔ minnu k'a kɔnɔ tiɲɛni minnu kɛla a y'olu de maana kɔnɔ wa Umaru Marigo kɛlen kɔ k'o de lamɛn dɛ ko a ma nɛninin bilen ta k'o ɲɛsin Dr Sogɛl Kokala Mayiga ma wa o kɛla sabu ye ni k'a wele ka taa kɔ sɛbɛn dɛnɛnna min ye maa fila wɛrɛ olu fana ka wele k'u kɔ sɛbɛn wa min ye a ka journal donbaw ye olu kɔni ye cɛsiri kɛ ka wulikajɔ kɛ min ye fiɲɛ bɔda ye o ka se ka di u ma fiɲɛ bɔda dilen kɔ min ye jugement de fond ye o de kɔni baaraw fɛɛrɛw tigɛ bɛ bi tarata min ye Jigiba ye n'o ye Jigiba Keyita ye PPR prêt pour la révolution ale k'i ye jɛkulu dɔ sigi sen kan a waatinin kama waasa min ye Dr Umaru Marigo ye fiɲɛ bɔda bɛ se ka di a ma cogo min na n'o ye collectif pour la sauvegarde des acquis de la démocratie ye o jɛkulu o ɲɛmaa ye a ye wa a y'a jira fana k'a fɔ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ min Umaru Marigo ye tɛgɛ ka bɔ a kan na a ka taa a ka so a n'a nɔfɛmaw ko nka ko n'i ye sariya min n'o fana kɛn bɛ ka cybercriminalité ni ko o kɔ n'o ye o cɛtigɛden ninnu lajɛ ko n'a jɔla Umaru Marigo la jugement de fond in na min ye ka minɛ kalo 6 fo ka taa se san 2 ma o kɔni a b'o kaso kɛ wa min ye alamandi fana ye min ye ka minɛ 1,000,000 fo 1,000,010 a b'o sara fo ka taa se min ye a nɔfɛmaw ye olu ta a bɛ minɛ kalo 6 fo ka taa se san 7 ma o tɛ dɛgɛ sisi bɔtɔla ye karatɔ da min ye ko kunkolo ye o bɛ taa kalo 6 fo san 2 aw ta ye kalo 6 fo san 7 alamandi fana ye min ye o de ye ka minɛ se fɔ wari 100,000 na ka taa se 1,000,010 ma n'a jɔla u la bi tarata o na segin ka bila u nɔ na wo na tila ka nin fɛn ninnu fana sara ni kaso kɛla k'a ban ka segin tuguni an kɛ sariya ma ɲi koyi maa ni kiiritigɛla ɲɛ Ala ka bɛn sariya ma ɲi kaso ma ɲi ni ye wele sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ lɛnɛbara kɔnɔna na Musa Saɲɔn Kamara a ka wulikajɔ don Bɔkari an bɛ Musa Saɲɔn Kamara fo sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Bɔkari Tarawele olu bɛ min sɛbɛn anw de b'o lakale Bɔkari min sumana ka kan kun ɲɛmayaso fɛ nin y'o minɛn siyani ne ye waleɲumandɔn foli dɔwɛrɛ t'an bolo kɔ Bɔkari Tarawele ni k'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ lamɛnbaaw cɛman fara lamɛnbaa musoman kan radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila jɛgɛfɔ la Bɔkari jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan jɛgɛfɔ ka kunnafoni bala maa de b'i sigi k'a lamɛn a ka di maa maa de b'a partager réseau kan Bɔkari Tarawele k'u bɛɛ ni ca maa minnu yɛrɛ bɛ n'u bɛ hali balo revue de presse la Bɔkari Tarawele k'u bɛɛ ni ca Bɔkari diɲɛnatigɛ taabolo ye maaninfin bɛ balo ɲɔgɔn na Bɔkari Tarawele o tuma nin ye kunnafoni damadɔ an b'an da don o la ni ka tila k'an da don foliw la min ye Ala ka so n'o ye misiri ye k'a jɔ k'a kɛ misiri kɔnɔ maaw sago ye dɔrɔmɛ mandɔgɔ 1000 man ca min ye mosquée Al Mubarakatu ye Moribabugu araye kɔfɛ k'u b'a ɲini alisilamɛw fɛ u ye misiri daminɛ Ala barika la so bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni Ala ni
alisilamɛw ka dɛmɛ fɛ siman nɛgɛ bɛlɛ cɛncɛn ka taa bila warimugu la maaw ma k'a se b'i ye k'a di o kuma di ka fili ka kunbɛn don min ye commission d'organisation président Mohamed Traoré n'i y'ale wele a mana kɛ ka bila a kun walima ka taa minɛ wari t'a n'i y'a wele fɛn fɛn na a bɛ s'a seyɔrɔ la sabu danaya b'a ka commission président don ka numéro ye 76 03 04 68 76 03 04 68 ayiwa Bakari foli tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo foroba foli la an kɔni an bɛna wuli sisan radio baaraw ye dɔ bɛ wuli dɔ bɛ sigi Burapile ni Sidi u bɛ n'u sigi k'u da don farikolo ɲɛnɛ kɛnɛ la Mali ka hakilinaw bɛ cogo di min ye entraîneur wulili ko kuma na kuma misɛn minnu bɛ yen u bɛ n'u da don la sa o fɔcogo ɲuman bolo an bɛ Jakite k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ale bolo tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la Bakari Tarawele Bɔ Jabate anw de tun ye bi kunnafoni lase ni yɛrɛ kɛra sɔrɔ a ma sini an bɛ se kɛnɛ kan min ma sɔrɔ sini kibaruya la an b'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam